kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma Seydou Sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye ntɛnɛn décembre kalo tile 17 san 2018 kunnafoni labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ sori gindo dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. ɲɔgɔnnajɛrɛ so ministère de l'économie et des finances ale ye bisimilalikɛ jumadonya tɛmɛlen a tun bɛ bolonɔ bila sɛbɛn kofɔ baarabolo waliyali la n'u ko ma projet de reconstruction et de relance économique PRE. ɲɛnajɛ bon kɔnɔna na n'o bɛ conservatoire des arts et des métiers Balafaseke Kuyate u bɛ o kofɔ jumadonya tɛmɛlen baara dabɔra n'o ye jabɔlaw olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnenw ye n'u ko ma journée cinématographique Mali Maroc o waliyara. Madagascar o jamanaden maa miliyɔn 10 baɲango wele bilan bɛ olu de ma arabadonya nata k'u ka bɔ ka t'u ka jamana ɲɛma ka taa o sugandi dongo la kumaba olu ye nin ye minnu mana walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal bamara lamɛnli la. An bɔra k'o de fɔ sisan ɲɔgɔnnajɛrɛ so ministère de l'économie et des finances ale ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila jumadonya tɛmɛlen a tun bɛ bolonɔ bila sɛbɛn kofɔ mun n'a bɛ tɔrɔmɔɲɔn kofɔ a bɛ farankan kofɔ bɔliko la tɔrɔmɔɲɔn na ni u ko ma projet de reconstruction et de relance économique PRE o tɛ dɔwɛrɛ ye bamanankan na baarabolo min n'a bɛna ɲɛsin jɔlikuraw ani ka sɔrɔ bolo ka o kɔrɔ don. Gouvernement ale ye o wulikajɔ ale ye o waleya a tɔrɔmɔɲɔnbɔ a bɛna kɛ Banque mondiale fɛ. Nin bolonɔbila in kɛra ministiri Bubu Sise ani fɛn min ka don ka fɔ Banque mondiale ka nɔbinama n'o ye Sukeyina Kani ye. Nin ye dɛmɛ ye gouvernement ma yaasa fɛn min ye a bɛ se ka baarabolo kɛ cogo min na mun bɛ fanga mara ani lakanda ani sɔrɔbolo jidili o bɛ se ka yakubaya cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. ɲɔgɔnnajɛrɛ so ɲɛnajɛ so conservatoire des arts et des métiers Balafaseke Kuyate o tɔgɔ la jumadonya tɛmɛlen a ye bon dayɛlɛ a bɛ kɛnɛ kofɔ mun ye don kɛrɛnkɛrɛnnenw ye ka ɲɛsin fɛn min ka dɔn ka fɔ jabɔ ma an ka jamana kɔnɔna na baaraɲɔgɔnya ani Maroc jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'u ko ma journée cinématographique Mali Maroc a tun bɛ maa ka bonya kɔnɔ jamana ɲɛmaa furumuso Madame Keita Aminata Mayiga n'ale ye ONG Agir o ɲɛmaa ye kumakan min n'u y'o don ba la o de ye jabɔ ani tungalata olu bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye cogo di n'u ko ma cinéma et migration a labɛnna ambassade royaume du Maroc maaw fɛ baaraɲɔgɔnya ani centre cinématographique du Mali et du Maroc olu maaw de fɛ. diɲɛ bondakun lahalaya tɔw a ka dɔn k'a fɔ Madagascar jamanadenw maa miliyɔn 10 baɲango wele bilan bɛ olu de ma arabadonya nata k'u ka taa ka t'u ka jamana ɲɛma ka taa o sugandi nga a ɲɔgɔn sama a fanga bonya bɛ maa fila min n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ tako filanan na n'o bɛ Marc Aravalo manana n'a b'ale kɔfɛ ani André Arajolina u bɛ ka ɲɔgɔn sama kosɛbɛ. Aravalo manana ale kɛra jamana ɲɛma ye san 2002 o waatiw san 7 baɲango a ye o kɛ jamana ɲɛmaya la yani a bolo ka bɔ a ko la. Ale ni maa min bɛ ɲɔgɔn na o de ye Arajolina ye nka a ɲɔgɔn sama fanga bonya bɛ kosɛbɛ. Tako fɔlɔ la André Arajolina san 44 ale ye 100 sarada la maa 39 murumuru 23 ale ye o sɔrɔ. Marc Aravalo manana san 69 ale ye 100 sarada la maa 35 murumuru 35 ale ye o sɔrɔ. Komi Kutse n'ale ye ministre kɔrɔ ye ministre d'État Benin jamana o kɔnɔna na n'ale kun ɲɛsin bɛ u ka jamana wagande ma n'o ye finance ye k'a sɔrɔ Yayi Boni ale bɛ fanga la wele bilara ma jumadonya tɛmɛlen wolomasiri taba polisilakaw fɛ Espagne tɔgɔ la ɲininkaliw olu kan ka kɛ a la olu ye wele bila ma k'a sababu kɛ Benin jamana de y'a ɲini k'a fɔ ko a ka ɲini k'a lase olu ma a ka kiriko olu bɛ se ka waleya cogo min na k'a sababu kɛ ko dɔw ye bɛ a nɔ kan. Nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ. Sori gindo dɔgɔnɔkɛ faama ale tun bɛ suya kɔlɛ la ni Ala b'an ka jɔnya jɔ an na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen radio kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma don kelen kelen ni a lahalaya kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kumasiri ye a ɲɛɲinini k'a lase aw ma o ye anw ka baara ye. N'a b'a fɛ ka segin maraka faama ka journal bamara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal bamara a ka laselibaw a ka kunnafoni jataratɔ a n'a bɛɛ lajɛlen ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Maraka faama ka bi journal banbara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.